sanga bali nyina balu aw munu sogoleno ana sanga ani wakati malikono ani malikoka anga foli bele babe aw bela jelling amba la donner ka foko sogoleno heure toujours au télévision mandiri kan no ye malikuna foni.net tv awaka émission de marqué de kanaka émission de Lexi no ye séquence rapide no va diffuser désormais chaque mercredi à partir de 18h donc Orananina. Mardi Borala, désormais Ambake mercredi et comme ça. Et voilà, programme de quoi. Donc voilà. Un flèche bon. Et bitay manorone. Mbetora fo chama nanko bitay manoronga bitay. Bitay est-ce que bitay kumaveke? Est-ce que bitay kumaveke? D'accord, en flèche bon. Ananga invité de luxe d'Orbignoronga, invité de marque d'Orbignoronga bi ni avec lui Amina Aola Nyanaje ka Aola distrait pour que on est stressé regana nyoye comme Aola bado ambient Aola Kamadron. D'accord. Kanmemi. Bonsoir. Coquin. Ouais, Ibaka. ouais, donc. Chi farfalinoure. Mon bé. Boras nor la sansa. Ah, boras nor là. Aïe, wala doni kan invité la wala doni. Bien. Kanmemi. Coquin noir. D'accord. Donc voilà un frère Keboro, je pense que ay aperçu fitin sera bien invité là et tout. Ko aboras nor là. Un frère Keboro to faire ni invité mon nana. Il faut qui wala ri. Mais qui bloque era nya venela ça. Ne wala lente. Ah, donc voilà. Et il sait qu'il y a fois un frère Keboro. Ok, bon. Neto rere Abdoulaye Dambélé. Bon, artiste to LMK Sora. LMK Sora. Ah mais Sora te taon Sora wala lenedo. Ah, quand je me dis cocaïne. Franchement, merci beaucoup. Inana ana flel ke boro la yele, c'est très gentil. Et voilà, comme il y a rien la malik na funna ndoroni bi klengen yele et puis voilà. Donc on va diminuer nos retard ko là. Non, faut être. Et ya fode. Yeah, faut. OK, nyame. D'accord. LMK Sora. Yeah. Et San Joli. Munanga temuga. Non, bemanga bol do kalama. Aha. Donc ango luke confidentiel. OK, pour l'entala. Et c'était kan filia. Abse kini kan fli. Wala. Imo soud mela. Ah, c'est comme ça pour eux. C'est comme ça pour ka au katalan yirari. Maya. Talan be bela bego yira. Maya, musique te fouite maybe gata iba yira ko non, Adam. Yeah. Bima oya, ube doigani oya, ube boigani nyumaya, kakilagati da wanderela. Idonu me avance la, Alisa ebe nyango yala. Flaume dogela Alisa ebe koni yala. Ega dogola. Ebe sagito la. Nema sema ma, munela ngawe senema. Ite farane la chene mai. Chene mai. Ikoloshina chene mai. Nete sema ma mene mai. Ada. Afle ke ba yo puma mede kale te sema ma ko me amaine. Donc on yeba sumalena. Akana joala maino. O ere bora ka voix mais ayaye ko talent, franchement talent ko banay. Ou bien. Ada. D'accord. Sora. Iko kanga te me ajikula. Aha. OK pour l'entala. Donc itoro Abdoulaye Dambélé Kabomi. Bon, on est la fiabou. Donc il y a vie bekay. Non bon, on est la fiabou que les meilleurs rochamana. Mega kati, mega kalabambu, mega sebenoro. Bon, même sans bora falajeri. Tutoro gilma me fambe. Ah John, donc amna fo carte juma isano ku préparer. E fa nga fo ro juma kawye. Ku ga mo obia. E be fa ngo John fo. La fiabour est basée LBG gang. LBG gang. Ada. Donc LBG Manu. Ouais. Ayof kepo. Go aura star revient bi. Donc merci beaucoup. Alsa merci beaucoup. Et donc mais et go LBG. Toron domte.
Ouais. Turundo kumbene. Parce que ni akilla. Ouais. Kana nye tantore. Nye chamake. Mais e kun te lafiya bugu. Si ne I me lafiya bugu mais i ka base kun te lafiya base bugu. wa se wona. Ase konna. Yeah. Mais turundo kumbene muni LVG te kele. Star O City. togani. Sani amna doko kono. Am flel ke bago. Ay togo me ko Star City. Ngo ni togo korobe de. Ni togo ni mo nunu. Nunu ye ko chamake, u ye ko chama u abi foto di. Uyu kleke. Uyu klegana. Ou bien ta fotento. D'accord. Donc bon, ami klakana ni Star City, am klakana no histoire oui. Pour l'instant et ami continuer ni anga ngaloye. Donc Sora. Yeah. Il me bon la fiabou. Mhm. Et comment dire? Et re kadse mali kuna funi plateau kambi. Abe munekela. Bon. N yɛrɛ sigilen no content no yɛrɛ la n tɛ ka kuma turu. Donc ne content na dara. Tu sais kuma quoi? Content no mais an tɛ wala wala quoi. Donc ne est content na dara. Je ebe calmer quoi. Voilà. Qui kewa fo jisma. Voilà. Aha. Oh, faut pas être un peu comme Veniga. On va te dire Veniga et sentiment manifesté trop. Benita manifesté trop. Allez ko kale taille a jouer le nom mais ori de kama le suma le nuka. Donc angana jigala a jouer le nuka nia a fait nga jouer manifesté trop. Yeah. D'accord. Donc et Sora et neko ebe rapu kono ni a san joli c'est ça. Ne bɛ rapport kɔnɔ et c'est 12 ans. 12 ans. Ouais. Ah bon, il y a des bangi âge fort. Donc, il y a rapport kono ni a 12 ans ni. Ouais. Parce que ne yɛrɛ ne musique daminɛ ko ne hakili b'a la ne ka micro ta kuma yɛrɛ fɔlɔ ko ne tulo bɛ mankan na. O kɛra en 2009. 2009. Ouais, parti politique dɔ ka meeting na. Bon, n ye micro minɛ o ye micro jan n ye fɛn fitini fɔ. Donc, a daminɛra ten tɔ de. Voilà. E fɛnɛ ko non a tɛ jɔ tuguni. Yeah. Fo ne ka nɔbɔ ko in nari sa. Ouais. Ada, mais donc e don e kɛtɔ k'o kɛ jɔn ni rapu ja e don tɔw la jɔn ni rapu ja e. Bon, à l'époque, un grand frère Diaté dɔ tun bɛ Lafiyabugu, Mamadou Sarr niveau la JPL. GPL. Ouais, bon ne yɛrɛ n'olu de tun bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ trop. Bon, an ye sɔn kɛ. U tun bɛ ne bɛ sɔn labɛn quoi. Parce que olu ka kɔrɔ ne ye mais denmisɛnninw fana la i n'a fɔ ne de tun ko ka d'u ye ni tɔw ye quoi. Donc ne ka n ka sɔn fɔlɔ yɛrɛ bɔ a kɛra 2011 12 kɔnɔna la. Ok. Mais jɔn y'i ka idole ye sisan? Mali la. Ah, yɔrɔ o yɔrɔ y'i ja. Oh, ok, an ka daminɛ Mali la. Mali la cɛ tɛ yen. A tɛ yen. Normalement ne de kan ka kɛ tɔw ka idole ye parce que n y'a daminɛ caman ɲɛ u nana n sɔrɔ a la mais ko y'ala ta ye. Ale donc rappeur a ka idole filɛ a kana taa ɲini yɔrɔ jan a ka idole sigilen filɛ LMK Sora a ye tɔgɔ in ka dɔw kunna k'o bɛ ka na ou bien sɔn dɔrɔn yɔrɔ ah donc an ka extérieur dun i ko Mali la cɛ tɛ yen mais extérieur dun bon ni ne ma mɔgɔ ye n ka dugu la kɔni hali kɔfɛ o kelen de don. Donc e ɲɛ tɛ mɔgɔ si de la ko nin tigi ye ne ka idole ye. Non cɛ tɛ yen. Ko in bonyana hakili ma. An ta bɛ i n'a fɔ k'i to sunɔgɔ la ala de a bila ka na dɔrɔn a don i kunkolo kɔnɔ i wulila n'a ye sigi. Donc dakan quoi. Yes sir. Donc e y'i to sunɔgɔ la dɔrɔn ni don ne kunna e wulila e y'a kɛ quoi. An ma mɔgɔya ala ka don a la a sigi. Oh ok faut pas tɛ yen nɔ i t'i kan tile tuguni. Tsunami silagi gangi manu mi jogi hebito fomi hame bonani farati niggas segati manu fekeleli halaki hola dona menga dona ute sena wole toga John sena Jom sena igo dona Maradona jogo Maradona aya am se koina kabna fitina wolola na awan joli am se koina kulengete ntine ga galunte am ga fendi fen big you know I'm saying ukana na kama yano kanya for mafode no, I'm free for Sora de afo
D'accord. Mais ni style wɛrɛ yɛrɛ. Ni style wɛrɛ yɛrɛ. Ouais. Donc style ka ca quoi. A tɛ ban yɛrɛ. Donc sora yɛrɛ de style ye. Est-ce que a san tan faligan ni ma faligan mɛ yan ka sira fara caman dɔn. Allez, Adam. Donc san tan faligɛ. Ni ma fali dɔn i kan ka se ka caman kɛ. D'accord. Donc sora i bɛ rap kɔnɔ ni à 12 ans. Mɔgɔ si ma rap ja e ye. E yɛrɛ de y'i dalen dɔrɔn ala de y'a don e kunna ka wuli ka fɛn kɛ. D'accord. Donc ne bɛ fɛ depuis i ye rap daminɛ i ye gɛlɛya minnu sɔrɔ i k'i da don olu la dɔɔnin parce que gɛlɛya ka ca. Gɛlɛya bɛ daminɛ famille kɔnɔ a bɛ bɔ famille kɔnɔ a bɛ na carré kɔnɔ a bɛ bɔ carré kɔnɔ ka na musique yɛrɛ domaine kɔnɔ. Donc ne tun bɛ fɛ i k'i da don ninnu kelen-kelenna la k'o fɔ an filɛlikɛbagaw ye. Bon a kɔni a bɛɛ tɛ se ka fɔ. Bon ne yɛrɛ tun bɛ mɔgɔw ye u b'a fɔ non musique kɔnɔ olu sɛgɛnna ne tun tɛ da la ne tun b'a kɛ kulonkɛ ye sigi ya. Bon an ka daminɛ a daminɛ la 2012 n kun bɛ JPL la donc 2013 nana a se kɔnɔ an ye Star City sigi donc an ye ko caman kɛ bon son kun bɛ ka terrain minɛ olu moment ninnu an tɛ se ka gɛlɛya ninnu dɔn o la parce que an kun bɛ ci balani-fɔyɔrɔ ni podium ɲɛyɔrɔ la mais olu kɔfɛ ka na tagalen ɲɛfɛ an bɛ ka taa ka na don 14-15 kɔnɔna na bon u bɛ ka commencer k'an minimiser concert kɛyɔrɔw a kuma ka ca trop bon 2016 yɛrɛ cɛ problème yɛrɛ dɔw yɛrɛ de cunna ne kan o yɛrɛ de ko ne ka musique ko yɛrɛ sumaya quoi donc o Star City ko yɛrɛ sumaya siguya bon ne ye musique jɔ 2016 n seginna ka na reprendre 18 donc 18 kɔnɔ fɛnɛ groupe kura dɔ sigi ko Lion Music bon o danna 18-19 ma donc n y'a décidé 19 kɔnɔ ka na n ka carrière solo yɛrɛ continuer siɲɛ kelen n tɛ fɛ ka baara yɛrɛ kɛ ni mɔgɔ ye quoi fo san kelen de don. Donc fo san o kelen don quoi. D'accord. Ah mais sora n k'an bɛ plateau de kɛ ne kan i ye fɛn in fɔ i ma sɔn ka fɛn in fɔ i ma sɔn ka fɛn in fɔ dɛ i welela fɛn min kama i ma sɔn k'o fɔ. Sora aw ma o jumɛn la. Sora Star City Manu Star City ta tigɛ ase kɔnɔ mɔgɔ bɛɛ la ka Star City tɔgɔ nana wuli ka Star City kɛ a tɔgɔ ye yelen dɔ ye ase kɔnɔna la nka wagati nana kɛ Star City nana bin pewu mɔgɔ si tɛ Star City tɔgɔ mɛn sora tɔgɔ nana tunun pewu mɔgɔw siranna mɔgɔw ko bon bɛɛ ta b'a kɔnɔ donc a kɛra tan donc a bɔra tan ne kɔni ne caman mɛn nka e yɛrɛ ka ne tun bɛ fɛ e yɛrɛ de i nana de i k'i da don ko in na ka ko in ɲɛfɔ i k'a bɛɛ fɔ a bɛɛ an b'a bɛɛ de nɔfɛ plateau an bɛ yan o de kama problème t'a la go bon Star City ka sumaya n y'a f'i ɲɛna cogo min na 2016 parce que i yɛrɛ b'a dɔn n'i y'a mɛn sa kunkolo de don o ye tiɲɛ bon problème cunna ne kan n bɛ se k'a fɔ bon n ka musokɔrɔba nana bana parce que ale de tun bɛ n financer a bɛ fɛn bɛɛ kɛ donc temps yɛrɛ tun tɛ n bolo musique kɔnɔ n bɛ taa ale de bila hôpital la fɛn bɛɛ mais bon n ka ko sumaya dɔɔnin bon ne yɛrɛ dun bɛ tɔw fɛn a ye n'an ka son bɔ a ye n'an ka kɛ tan bon ni ne yɛrɛ tɛ yen dara don esiguya bon fo ka n'a kɛ 2019 lamɛrɛ yɛrɛ banna ala ka hinɛ la donc n commencera ka na continuer de san ko n bɛna n ka carrière kɛ sans carrière solo bon n tɛ fɛ ka baara kɛ ni mɔgɔ ye mais o kɔrɔ tɛ ko Star City bɛ yen toujours Star City bɛ yen mais est ce que ko ma tɛmɛ sora ni Star City manu cɛ sora k'a décider pewu parce que ala ka hinɛ an ka lamɛri la o ne bolo o tɛ n bolo dɛ an filɛlikɛbagaw ye kuma fɔra n ye cogo min na bɛɛ y'i ta fɔ ko sora ni Star City manu cɛ ko dɔ kɛra yen ko la sora ye Star City bila pewu k'a tɛ fɛ k'u tɔgɔ mɛn tuguni ne ko ma ko in faamu n bɛ sora yɛrɛ wele ka na a k'a da don ko in na ka ko in ɲɛfɔ an ye ka ɲa parce que n tɛna mɔgɔ tɔgɔ fɔ ne yɛrɛ ni Star City manu dɔ kumara o ye caman fɔ n y'a ko kan donc kana fɔ ko foyi tɛ kana fɔ ko foyi tɛ fɛn bɛ yen hali sini fɛn bɛ yen sora kuma bɛ yen kuma an tulo pereselen de don foyi tɛ ne ni Star City mɔgɔw cɛ Star City halisa Star City élément dɔw bɛ taa ne fɛ yen halisa ne ni dɔw bɛ ɲɔgɔn ye yɔrɔ diɲɛlatigɛ yɛrɛ bɛ yɔrɔ dɔ la n'aw bɛ ka se niveau dɔ ma bɛɛ n'a hakilinata de don jagoya
bɛɛ b'i ka sira de bɛlɛnbɛlɛn sinon halisa o kelen don an bɛ ɲɔgɔn bolo mais Lafiyabugu o abrégé o ye LBJ ye donc n bɛ fɛ ka n ka gang de créer n ka quartier la ka sɔrɔ n ma bɔ n ma taa yɔrɔ la i n'a fɔ denmisɛnninw baden min n bɛ ka essayer ka dɔw former bon ko dɔw yɛrɛ bɛ nalen projet baden min i n'a fɔ donc sinon Star City y'a Star City y'a tile kɛ dɛ yes sir. ne ko sɔni Star City sɔni i t'o da de ya Mali rap sigi la an nana ka imposer ɲɛngo welila k'anw tɛ se ka maîtriser a filɛ ni bebi na an cira an ka kow ɲɛna a filɛ ni bebi na Star City de bɛ lamɛn fan bɛɛ you know what I'm saying adango nko ni sɔni ni ye diɲɛ minɛ de hakili t'a kun man na 2013 yɔrɔ d'accord komi yɛrɛ ko fɛn tɛ ni Star City manu cɛ donc an b'a fɔ Star City manu ye ko halisa aw ka sora de sigilen filɛ nin donc ko projet caman bɛ k'o bɛ ka na a ko k'a bɛ fɛ ka gang créer Lafiyabugu mais kɛlɛ tɛ yen ne ni mɔgɔ dɔ kumara Star City manu dɔ kumara tiɲɛ na n t'a dogo i la dɛ a ko bɛ yen fɛn bɛ aw ɲɔgɔn cɛ nka n'i yɛrɛ ko fɛn tɛ yen donc an b'a fɔ bɛɛ k'i ta to yen donc sora sigilen filɛ a ko foyi tɛ yen nɔ ni mun bɛ mun kɔnɔ awa kɛ n ko i ma sɔn ka tɔgɔ n tun bɛ fɛ i yɛrɛ ka Lil G kɛlɛtigi fɔ de sinon kɛlɛtigi tɔgɔ mɛnna dɛ a bɛlɛnifɔyɔrɔ la kɛlɛtigi Lil G LMK nana 2017 parce que ne tun bɛ wele à l'époque Lil G Montana 2012 kana se 2015 ma Lil G Montana kɛlɛtigi de bɛ fɔ mais musique nana se niveau dɔ ma bon ne yɛrɛ ɲɛ b'a la Mali kɔnɔ Mali rappeurs cayara bon Montana cayara denmisɛnnin caman tɔgɔ kan trop donc n y'a jateminɛ dɔrɔn ka tɔgɔ abrégé siɲɛ kelen ka kɛ LMK ye Lil G Montana kɛlɛtigi Sora an Sora in dun o nana cogo di o Sora ne ye den kelen ni ba ka Somanɛ Adan Somanɛ o SO fara rapu RA caman bɛ ne ka Sora ɲininkali kɛ Sisoko Soraw bɛ yen Jaba Sora ninnu fɛnw non ne t'a to yɛrɛ ne ta ye rapu Somanɛ de ba ka Somanɛ Sora Adan mɔgɔ caman bɛ sɔn ka fɔ ko mɔgɔ caman genre i komi i bɔra k'a fɔ cogo min na caman i b'a sɔrɔ caman kun bolo hali ne yɛrɛ kun bolo ko Sora ninnu i yɛrɛ ɲuman na Sisoko Sora ni Jaba Sora ninnu donc e ta ye rapu Somanɛ d'accord donc a ye kuma mɛn kɔni an filɛlikɛbagaw mais Star City cira a ma diya ne ye dɔɔni non Star City ma ci mais aw fɛnna a ma diya ne dɔɔni parce que ne kɔrɔmuso dɔ bɛ n cousine ale nin kɔrɔ de kana tɔ fɔ n'an ka tɔ to n kɔnɔ sa n'an ka tɔ to an bɛ tila k'o fɔ kɔfɛ o tɛ wa ayi ne kun bolo i ɲinɛna n kɔ ne bolo ko i filila n ma i m'a ye sinon ko bɛ yen ko ko bɛ a y'a ɲɛgɛ cogo min na kɔrɔ ko kana fɔ d'accord n tɛna fɔ an b'o tɔ fɔ kɔfɛ o tɛ wa d'accord donc Sora i famana an famana i voix nin na ne tigɛra mɔgɔya la o tɛna to n ka pan n yɛrɛ la i bɛ dɔ ka hɛrɛ ŋaniya o tigi tɛ fɛ k'e ye hɛrɛ la tɛna ban ka sɔn n yɛrɛ la ala ka sɔn hɛrɛ la i bɛ dɔ ka ɲuman ŋaniya o tigi bɛ fɛ k'e ye bɔnɛ la i ye n dɛmɛ kun o kɔrɔ tɛ bi k'i ka ne latunu ne tɛ mɔgɔ jugu kana ne lakumu ne tɛ mɔgɔ ba mɛ n tɛna sɔn ni jɔn ma ya n bɛ fɛrɛ ka sa mɛ n tɛ dala ka bila ne bɛ ɲini na ni ka manu min ka da la donc n'i bɛ ka ɲini ni ka manu an bɛ da la kana taa ɲini yɔrɔ jan kana aw yɛrɛ kɔnɔna fili k'an bɛ yɔrɔ dɔ la an b'an ka da la Adan d'accord LVG donc i ye caman fɔ Star City an k'o yɔrɔ bila donc i yɛrɛ ko foyi tɛ yen nɔ Star City ma ci halisa Star City bɛ juste Sora yɛrɛ de ko k'a bɛ fɛ k'a ka gang créer Lafiyabugu a ka yɔrɔ la m'a ye mais halisa ko bɛ yen i ni Star City halisa an bɛ ɲɔgɔn bolo quoi ni projet ka ca
comme y'a fɔ cogo min na donc aw bɛ k'aw préparer o tɛ Yeah. a dan Ni Star City manu mago sera ne ma n'o ye sɔrɔ an fɛ o kelen don. o kelen don I n'a fɔ an y'a daminɛ depuis bi tɛ. Mhm. Bon ni min bɛ fɛ ka taa fɛnɛ Mhm. o gɛnni don. Eh, O b'a yɛrɛ. o y'a kɛlɛman wɛrɛ Parce qu'an kunkolo la moi j'ai pas d'amis, j'ai pas d'ennemis. Tant tɛ moi. a dan I n'a fɔ min n'o faamu min fana bɛ n'o fara n ka philosophie kan Yeah. d'accord donc Sora i y'i da don gɛlɛya dɔw la Ouais. n bɛ fɛ k'i da don avantage la Avantage. awɔ Bon. parce que n'i yɛrɛ ye Sora i ye avantage ye o ko u ɲɛ bɛ kow la dɔrɔn sa u ɲɛ bɛ kow la Projet baden min bon i b'a dɔn an yɛrɛ kunkolo la LBG Gang yɛrɛ kɔnɔ an bɛ fɛ k'a kɛ i n'a fɔ label de. I m'a faamu donc an ka baaraw ye sira la ka na an bɛ fɛ k'an ka studio créer an yɛrɛ ye. An bɛ son kɛ an bɛ clip kɛ bon denmisɛnnin fɛn fɛn bɛ fɛ ka signer na an b'i dɛmɛ. olu ye projets ye ne ko avantage quoi maya i n'a fɔ i ye nafa minnu sɔrɔ depuis rap Bon n bɛ k'o de f'i ye a nafa dɔ fɛnɛ ye nin ye parce que n'i y'a ye n bɛ ka label ko fɔ mɔgɔw de bɛ k'an dɛmɛ kɔfɛ n ka jo dumanw. I m'a faamu. donc an ka jɔ dumanw an b'a fɔ ko big up Ouais. oh merci beaucoup d'accord Sinon an ye musique caché depuis bi tɛ dɛ. An ye wari dun depuis. ale ne ko depuis Star City wagati n ko wari tun bɛ ka don ne Ouais. ko nu O y'a sɔrɔ. ko n'i kun tɛmɛna Star City gɛrɛnna i yɛrɛ b'a dɔn ko non ko bɛ yan nɔ Ouais. depuis o wagati Caman caman bɛ pan na san. anhan, Wallahi. olu m'a faamu quoi Ninnu y'an denw ni musique kɔnɔ. ale C'est waati min na an bɛ musique kɛ. anhan, K'a fɔ ko ninnu bɛ bɔ sufɛ. mm. An hakɛ u bɛ bɔ mais cɛw mɛnnen b'a kɛnɛma 22 heures. ale n ka se ka kuma in fɔ ten ka se k'i kun biri ten tɔ a y'a mɛn dɛ ko u donni u tun bɛ bɔ sufɛ nka u mɛnnen ba kɛnɛma o tɛ 22 heures ya o y'a sɔrɔ aw bɛ kow kɔnɔ d'accord donc ko nafa ninnu i ko minnu bɛ ka aw dɛmɛ extérieur la ani bon caman an ye caman dun d'accord donc faamuyali kɛra o la donc i tun bɛ k'i bon an bɛ koro projets to kɔfɛ la an bɛ fɛ k'i kan fili tuguni Tuguni a. O de ka i di. yɛrɛ ko LBG Gang. i ma fɛn d'a mama la dɛ ala ka hinɛ a la Jumɛn? k'i ma fɛn d'a mama la ala ka hinɛ a la Amina. Bon a son min n bɛ fɛ ka n t'a dɔn n bɛ fɛ ka EP yɛrɛ de bɔ i n'a fɔ son 5 a kama o. I m'a ye sinon depuis 2019 fo sisan projet bɛ n kɔnɔ mais i m'a ye. mais i b'i kan fili ni dɔ ye quoi Yeah. Diɲɛ tɛ foyi ye no diɲɛ tɛ foyi ye diɲɛ tɛ foyi ye n teri diɲɛ tɛ foyi ye i bɛ bere dɔn i tɛ sini dɔn an bɛ bere dɔn ye an tɛ sini dɔn ye mama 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 i ɲanafin mɛnna mama mama ne ba me yafa deli fɛ denni masayala ni donni gasi la ne ba mi deli i ka yafa ma se tɛ ne se bɛ ala de se tɛ ne se bɛ jabaru masa ye ye. a ka ɲi sa an ka kɛ d'accord Sora an tɛ continuer an ka nin yɔrɔnin kɛ entre parenthèses ye juste voilà baara n'a kɛcogo don quoi i m'a ye donc Sora émission yɛrɛ bɛ ka se a kuncɛyɔrɔ la donc i ti bon san'an ka se yen yɔrɔ la est-ce que Sora ye chance sɔrɔ ka featuring kɛ ni an ka kɔrɔbalen ninnu dɔw ye non ne ni mɔgɔ si ma fitiri ye fɔlɔ mais an bɛɛ bɛ ɲɔgɔn dɔn n bɛ taa dɔw fɛ yen bon an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yɔrɔ dɔw la fɛnɛ foli ni fɛn an b'an sigi an bɛ baro kɛ sinon ni mɔgɔ si ma fitiri ye fɔlɔ mais a b'i hakili la ouais d'accord et pardon donc i ni mɔgɔ ma featuring kɛ fɔlɔ mais c'est dans tes projets mais i voyagera rapu kama quoi ouais
Ni voyage ou qué? Ouais, voyager kɛ. Mhm. Bon, n taara Ivoire, Mhm. n taara Sénégal. Mhm. Bon, à l'époque, n taara Tunisie Mhm. 2014. Mhm. Mais o kun tɛ musique ko o ye ci wɛrɛ ye. Ok, faut pas attendre. D'accord, Sora. Ouais. Comme il y a photo comme na émission mais ça compte là. Donc il dans ces projets chamama comme ka label créé, ka studio créé, ka fin chamanke quoi. Du coup ne me fait il da c'est ama alsa ani projet wara munu beno ko lu fo anta. Bon, LBD King projet yɛrɛ n y'a fɔ cogo min na an bɛ fɛ ka label de créer ka mɔgɔw signer en même temps an yɛrɛ b'an ka baara kɛ mais mɔgɔ kelen tɛ se quoi pour le moment n kelen de don fɔlɔ mais mɔgɔ kelen tɛ se. Oui, tiens. Donc an b'a fɔ ni mɔgɔ mun bɛ se k'an dɛmɛ parce que an bɛɛ dɛmɛ an bɛɛ mago bɛ dɛmɛ la. Aw mago bɛ dɛmɛ la anw fɛnɛ mago bɛ dɛmɛ la. Donc ni mun n'an ka projet bɛ mun concerné donc an b'a f'u ye deli lo u k'an contacter kɛ o tɛ wa. Ne ko an walawala dɔɔni de ya an yɛrɛ sinana ka an fari sinna ka na faga ten tɔ an k'an walawala dɔɔni o tɛ wa. Mais en même temps an b'a fɔ minnu ta tɛ yan nɔ parce que caman comme Sora caman ta tɛ yan mais on est avec vous. C'est pas facile Maya. Ne yɛrɛ je comprends en fait. Ne yɛrɛ b'a dɔn. Donc minnu ta tɛ yan nɔ an ka soutien bɛ aw ye. Ça va aller ou bien d'accord comme y'a fɔ cogo min na mɔgɔ kelen tɛ se an k'an bila fɛnɛ ni mun bɛ se k'an bɛɛ dɛmɛ an bɛ yan bon an bɛ yan aw de kama i m'a ye an bɛ yan aw de kama mais comme y'a fɔ cogo min na an bɛɛ mago bɛ dɛmɛ la ça va aller inchallah d'accord donc i t'i kan fili an ka émission datugu. Yɛrɛ ma dɔ da Jɛnɛba la dɛ Sora ne ko kɛlɛ de bɛ yen nɔ wa ni nana genre i bɛ ka ni menacer i dɔnkili da i ma fɛn da Jɛnɛba la a ka ɲi rancune bɛ yen sa ni rancune de daminɛtɔ ye. Jɛnɛba oh je suis désolé yafa ne ma lawila man t'a dɔn ko n y'i tɔɲɔ. D'accord, merci. Il n'y a aucun problème, je te pardonne. Donc voilà, franchement, l'émission c'était riche en émotions, mais bon, c'est pas facile quoi en fait. Mais je pense en tout cas, parce qu'il y a un orikama. Donc à ma foyer, qu'on continue à abonner, qu'on continue à j'aime bademboke, qu'on continue à comment dire, qu'à commenter ou qu'à partager ou qu'à émission partager parce que un est bien orikama. Ni suggestion mon be au boulot, au la commentaire là comme ça, elle ça me continue à la distraire, à la joie et tout. D'accord. Au revoir. Sora de Pmea, LMK. Ah, ou bien, il va me faire un fil que vous voyez. On a un tafolo jo comme il a fait Marquiko, Nike vient, Dior vient, Fila vient, non? D'accord. Ouais, bon, on est bête. On met un coulin yela doronu. On a fait forme de gram comme na. Ouais, femme. Ah, il dem sen un bed dem sen. Voilà. Et le maman look na fun forêt. Ouais, on fout le. Ah, bɛɛ b'a dɔn n'a fɔra san o tɔgɔ fɔ. I bɛ Mali kunnafoni ta bɛɛ b'a dɔn Mali kunnafoni TV de y'a dan. Attends, bɛɛ ɲɛ bɛ ko la sa. Ada, d'accord, an filɛkɛbagaw. Donc an b'a fɔ k'aw merci, ko aw bɛɛ bɛ disons à la prochaine.